Donc, bon, amena dou, anga nouvelle qu'on a la 100. Aba kalama armée malienne a une progression d'amener. Oko sabu kan bolen ko armée kelen go récupérer MINUSMA ka 400 soldats, 460 soldats égyptiens au lieu ka ménager. Sénégal ka contingent fan bien. Na akli bala wolofo munu ye Mali, wolofo kem ye Mali nini ka doga anga armée kono o ka contingent au lieu tara oko sabu senfe o paye Mali bla. Pour ça armée malienne be ka progresser, a be ka ta progresser don nga ta koron fait. Donc Berkan au cas a dit armée malienne ma ni ma fli le 15 août. Ambe bien le 11 août. Donc dans 5 jours, il va y avoir Berkan au cas a dit armée malienne ma. Au cas a dit armée malienne ma. Donc armée malienne, il va y avoir un convoi bele bado yi. Aya Kibaroume, un convoi de plus de 300 véhicules blindés. 300 véhicules blindés. Ore kunda koron felaka. Ou dona Tombouctou. Kuma tiara sema commencera à paniquer. À couler là, yoro bella. Et si yavamu. Qu'elle était fait armée ka douber, quoi armée guerre déclarée. Ore sem fait, avec 3 jours pour un armée. Un avion. Un super Tucano. Anga sukoi nunu balma we kabako la maga berla anof berna alentour la re sangolo kunga kalan ni super Tucano temena ibe hélicoptère Mi-24 yo bena ratisa ila nolu temena ibe minye ibe atoka boto flemono sukoi 25 fane olu bena be ratissage ke drone be fampe yoro be sampe la premenele do we bombardement ke ka ennemi jolokar donc on est fait il va y avoir convoi avancera. Donc, convoi avec avancer à 15 km où on a ces berres. Bon, on a mis for do jugusago do de bora sisan kube sirada armée terroriste do. Terroriste do wa sema ka mo do wala kelene ba do. U bora kube sirada armée malenga n convoi rien. Chawe yini ngale ke esi ya famu. U ko ka avion wele armée go no convoi me mega ta duguma ko avion sari ko avion joda fouete na ko avion toy. Quand un avion l'a déplacé, qu'on est confitini, qu'on est qu'on avion tisse qu'à déplacer, il va donc à peu près une 50aine de personnes ou de motos là, lourdement armées, au lieu de flâner qu'à embuscade d'armée, quoi armée que d'opère, nous kumado papa, moi armée coup doudou, en a blindé courant nous, et si y a famou, on sait qu'il plus de 200 coups à la seconde. Ni tega da gacheti ka ibe kisa ibe gourmane tatoy paratatata e mbolwo muye terroriste ou ye bunteli sirula même une fois on est moto mi ngunana ka cha moto bisaba iba do kuye moto bechine jaja ramaden do be se bullatani we terroriste bade armée terroriste bade ne boronto du kumalala iba kalama ko terroriste bulla ko ka shuto akera terroriste yo akera sema yo mo munu ye armée affronté ngo armée brontoli suruka iba kalama mo munu mu sengadi o ye munu sera ka bolo yoro soro sinon chama dajira yoro la re effectif badé ne dajira yoro la donc on s'est fait iba e ka fo au kera aux environs de 15h50 ama armée ka progression jore armée continuera progression armée continuera choubeka ko ou bien sur un wakati na et bah quand faut groupe armé wara tire que armée kan tuguni ou sur un top berla ou tire que armée kan wa sur samegana bolmo non mina mang armée boulon aya foyer mo mina munu sana ou se ka barake badjila ou se ka barake samiala amina nunu ti balam bo noro la ou te balam bo noro la est-ce qu'il y a femme donc il va quand faut un véhicule blindé tout terrain nunu blala nya fait ka défense ka ennemi ka défense percée ou ka défense percé jaguar là balmo armée be ka avancer ou be ka tire de ka blendo ta do ko fière willa e ba mu kono ko fitiri o ba fo o ko akilla ko fitiri sera ko armée malienne e clencho balmo ta kalamar me progressera de armée continuera à progresser am wakati mena une nouvelle là-bas mi soro balmo ko armée sera ber une nouvelle là-bas mi soro ko armée sera ber malika convoi sera ber un ballon ber ko terroriste ou façon ber ko menemani ber ka kala MINUSMA ka kambe ber de abna jamfa famu ab se ka famu yoro me terroriste ou façon ou ka fiefi MINUSMA ni
MINUSMA ni terroristes bi se ka sigi cogo jumɛn la les terroristes n'ont jamais attaqué la MINUSMA alors que ber terroristes état islamique yɛrɛ de bɛ ber SEMA bɛ yen pourquoi o tɛ se SEMA ma pourquoi o tɛ se MINUSMA ma o de la armée malienne a décidé donc trop c'est trop donc armée bɛ ka don armée bɛ ka nin baara min kɛ c'est un plan conformément est-ce qu'il y a faamu au plan de retrait de la MINUSMA MINUSMA kan k'i retirer le 15 donc armée kan ka se ber avant le 15 donc a une nouvelle même quoi armée donna ber mais malheureusement armée tagatɔ ko mɔgɔ kelen sara vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ suma ala ka fara sebisu kan vraiment ala ka ɲɛw s'a ma mais n bɛ min fɔ a ye malgré u bɛ ka combat kɛ balimaw n ko minɛnw bɛ an bolo sufɛ an bɛ kɛlɛ kɛ su an bɛ kɛlɛ kɛ tile kɛlɛ min kɛra bi armée ko non k'u mago tɛ avion na ko ka avion to yen dugumamɔgɔw ko k'olu kɔrɔtɔlen don olu mɛnna u ma kɛlɛ sɔrɔ quoi cɛ minɛn bɛ yen cɛw mɛnlen bɛ entraînement na u ko non ko avion u ko armée de l'air ma k'aw sen bɔ nin na k'a ye nin kɛlɛ to an ma nin y'anw ka force spéciale an'an ka blindés an ka artilleries k'an ma an siffler ɲɔgɔn na dɔɔni k'a to an ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛra 30 minutes ennemi bolila au bout de 30 minutes de combat face à la puissance de feu de l'armée malienne. Eh, tchè muguju, tchè mina mamulu, pa. Ye, anga mina numai, mina kura numai tienenge. Donc, anga mina iba e kafo udona, anga tchedou nuka keleke mina we jugu boronto udona ber biame wakati mina. Wanga tchedou sera taudeni fene ma foi, anga tchedou dona taudeni. Balma ambe fen chaman be sera la kana. Anti se ka bɛɛ fɔ quoi an b'a caman kalama mais an b'a a to chaque chose en son temps mais aw ka hakili sigi toujours ka yafa ɲini bayangarakaw fɛ u ka mɔgɔ minnu sara k'a fɔ u ye disposition talen don pour que bayangara yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛna kɛ donc bayangarakaw a tɛna mɛn a bɛna fɛn dɔ ye dɛ a bɛna fɛn dɔ mɛn ni ala ni kira sɔnna donc nous sommes de cœur avec la population de Bayangara wa armée n'a bɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɛ a ka bayangara m'a ɲin'a fɛ a ka bayangara bila en priorité des priorités an tɛ d'aw ma k'a fɔ état ye fɛnɛ kuranko bɛ bayangara état ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ bayangarakaw ko k'u t'a dɔn ko olu tɛ kuranko yɛrɛ c'est à dire olu t'a dɔn ko kuranko yɛrɛ bɛ exister tellement que kurantigɛ juguyara ye donc k'a ɲini armée fɛ fɛnɛ état fɛ disons u ka kuranko fɛnɛ latigɛ bayangara u k'u teliya cogo bɛɛ la u ka don ni kuran ye bayangara donc vraiment mɔgɔ baara bayangara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma donc a ma ban tuguni dɛ est-ce qu'il y a faamu n'olu bɛ a tɔgɔ n'olu bɛ Dana Masago la a ka mɔgɔw folen don o tɛmɛlen kɔ n balimaw a ma ban tuguni dɛ Niger situation le ministre de la défense du Niger les choses s'accélèrent a b'a kalama CEDEAO u ye ordre di ko k'u ka force bila en attente ka ordre di ko déploiement immédiat o kɔrɔ ye diɲɛ don sugu bɛɛ la CEDEAO bɛ se ka Niger attaquer kuma in b'o de yira don sugu bɛɛ u bɛ se ka Niger attaquer parce que ordre dira chef d'état-major ma bon ni attaque bɛ kɛ u t'u sara donc Niger ministre de la défense nana Mali la Assimi y'a reçoit les choses vont s'accélérer avant-hier avion Ilyushin ni minan baden jiginna Niger dɛ avion Ilyushin ani minan caman ba de jiginna Niger aw jɔ n bɛna ni image k'a la a ka nin ye général Modi amena akala abe imaginer c'est ça une vidéo partagée maintenant général Modi abani a Assimi c'est ça une délégation conduite par le général Salifou Modi, ministre d'État, ministre de la Défense nationale du Niger. Il est porteur des messages du président du Conseil national de la sauvegarde de la patrie, le général Abdourahmane Chani. Même si rien n'a filtré de cette audience, tout portera à croire que les entrevues ont porté sur la situation politique au Niger. Le Premier ministre russe après-midi. Balmao, général de corps d'armée no Salif Modi anana tuguni ni aka deuxième visite de Mali konala kabre coup d'état kera anana automatiquement il va tenter tuguni klonge tenter tuguni automatiquement ni Assimi Goïta yoko
u ye ɲɔgɔn ye u bɛna sigi ka kuma est-ce qu'il y a faamu opération spéciale min bɛna kɛ n'o ye Niger défense Mali ni Burkina bɛ ka labɛn min kɛ an balimaw les choses s'accélèrent a b'a kalama le Mali a envoyé plus de 2000 soldats est-ce qu'il y a faamu u bɛɛ donna an ka force spéciale n'an ka commando nu parachutistes u donna Niger balimaw n'u ko k'u bɛ tagama Niger kan balimaw u bɛ tagama an su de kan sinon u tɛ se ka Niger minɛ Assimi kala Assimi ko général Modi Combien de dima tant que ne Assimi Goïta be balolé tant que Ibrahima Traoré be balolé du Burkina Assimi ngo ka bla au kuna CEDEAO te se ka bi Niger ka CEDEAO te do Niger ko tant que ale Assimi Goïta be balolé ko tant que ale Ibrahima Traoré be balolé Assimi ngo général Modi ki aklisi ay naminga awo général Modi ki mako be jumen la tunne ni blende munu blagata blende nonu mi boa Assimi ngo ko avion munu blagata général Modi avion nonu be fenga dore faraka Ako général Modi système de défense anti-aérien pour que la France ka avion la jigi ka CEDEAO ka avion la jigi nye munu blagata i mago be anga dore faraka i mago be munela général Modi ni Niger avion munu mawbulo akisew abana de wa ube be fenga kisewro ube be fenga obi woro de tagadima wa général Modi esi ya fam donc ya fam aya keto mais direct là Assimi ngo général Modi esi ya fam et ko aw mogo be fen jumɛn la tuguni bi ame wagati mina ni be fɛ kɛlɛkɛcɛ nombre ka augmenter ka ɲɛfɔ an ye an ka bila aw ka disposition na yakilla tigɛ Assimi ngo k'a bila kunna ni n'ale Assimi bɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ibrahim bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bila kunna ni Poutine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo tu n'as pas besoin ka taa Russie c'est-à-dire Assimi de ye est-ce qu'il y a faamu Assimi bɛ Poutine nɔ la bi an bɛ yɔrɔ min na ni mago bɛ fɛn o fɛn na a fɔ Assimi b'a kɛ a dɔgɔkɛ Ibrahim Traoré b'a kɛ ko Niger u ko kanti labla en même temps an bɛ nin bɛɛ la Niger baloko problème de bɛ aw dala wa n'aw mago bɛ balo hakɛ min na a y'a fɔ n b'a bɛɛ bila ka taa san Assimi bɛna Niger dɛmɛ baloko la Ibrahim Traoré fana bɛna Niger dɛmɛ baloko la donc balimaw les choses sérieuses vont s'intensifier sarangali tɛ tuguni dɛ bi sarangali tɛ Mali Niger Burkina ni CEDEAO ka fɛn o fɛn yera sanfɛ a bɛ lajigi avion fɛn fɛn mana ye a bɛ lajigi o de la Air France bɛ ko kalama u b'a dɔn min bɛ sen na o de la u y'u ka vol suspend u kana suspend u b'a dɔn fɛn min bɛ sen na fiɲɛ min ma kolon to o tɛ kolonkalan to donc Air France u ka avion parce que la France voulait se servir de Air France pour espionner ka Mali Burkina ani Niger an ka troupe ka progression à partir d'un avion civil ou qu'on fait au espionnage de quai. Donc nous espionnage que au renseignement de France beau renseignement de CEDEAO ma. Or là à interdira que Air France canal un territoire non survolé. Bientôt Malion avec auprès l'air est à la mobilisation générale. En ben micro black ta ne be ka kuma min fo ne domro ne be vidéo la mo be ne don ne jaga gelenga c'est degré ma. Ne Assimi ngo mobilisation générale. En ben micro blanc an bebe fara est-ce qu'il y a famu finitigo ko am ta inscrit armée là am ta mugu ci anga faso ka ta Niger bo ka ta Niger kuma bo ni wele stera ma dongo do malien beki labe panafricain beki labe l'air est à la mobilisation générale que tous les panafricains se préparent cette guerre là on va la faire ça sera la dernière bataille du Sahel la France va reculer Sahel bataille là-bas au Rebenake Niger autant de bataille là-bas Afrique avec Niger rendez-vous panafricain ben am tan yon sur Niger kelen am ba ke wa Niger be victoire sur ne ala ne krasona donc beki la ben minon keleke minon dona keleke ali bim ni information sur ko il suka soldat wara dona to Niger balmo fo ka CEDEAO sa wallahi jamana doga armée ko be bani sen fait jamana doga armée ko be ba jamana doga capital be ci anda fe jamana do de ateme doga capital be ci c'est ala tename doga capital jamana doga population be halaki ala teme un kangarda ici à fond un kangarda c'est notre dernier avertissement ala ka barka do Assimi Shogel là vive la transition allez ça toujours bayangara kaw on a de cœur avec vous nous vous demandons vraiment souffrance me auka armée qui télé ka souffrance bo auka en contrepartie ambe mine a fait vraiment un peu de patience ay konole ke doni ndoro abna armée ka baraka noy aw dija ni finitigo ka ben yemi ani gouverneur ka ben pour que barabe no vraiment ne ala ni grâce merci beaucoup merci